Kumadantama amba adabo. Mbembolo goshigadu. Indépendant mbeboni aye. Mamu kumalendo akono ode Musa Sayon Kamara. Musa Sayon Kamara. Ale de sebaningilai. Musa Sayon Kamara ayira kafo ko bela jilen ko sigi singa. Yani jouer kalo kile sabache. Niya jitemina kala jouer kalo kile saba. Ale kan akedonye do munani sido mawbena sigi kura ko oke. Sigi mun konna la nube na jamana sababe. Na be ba maliba kofo. Gine kona kirini ngata blamu ye Burkina Faso. Abu Safna jala o la hala uno onyafo. O bolon kofe. Ibe na kafo kanyeshi obara ima. Munye sida o mawka chiden kerengrale. Kabe gelendo na anfe ya foka na blame dom na kombi. Mamuna akatan nga segi fanga buona kosobe. Sida o mawka chide otewa. Good luck Jonathan. Good luck Jonathan. Kuna alama bashu wala kashini alamsado. Akapanguru anachu anga jamana okonna ula. Shininte junya kalo kile muga ane sabaiwa. Good luck Jonathan. Akoni mena anga jamana kono. Na kunte dore. Munye kono numbala dile mesega sigi senga tokomuna. Yani juye kalo kile sabache. Lasa munye ambarko yin abisega wuli kabo jamana yin kantokomuna. Munye Musa Sayon Kamara. Ayira kafoko munye wati muna an yera marabao. Olube wuli kajo bela dile na kanyeshi juye kalo kile sabama. Anisirawo amisega do dakele fe tokomuna kabo dakele fe. Koko ka asebenti ya kosobe. Odo kumukona la bena kafoko munye sirawo mauka ninchide kerengele. Na be good luck Jonathan kufo. Abena kleflata make anka jamana okonala. Ako kibara kono sola kunu. Kaira kafoko munye good luck Jonathan sigata la kleflata ma. Abeno oboloda anka jamana okono. Nakunte dore. Niya chitemna kalaje maje munno oba on sirawo ni nwanche. O maje nunu bela dile meseka boy tukomuna yani juye kalo kile saba oche. Patribaga fola. Akuni ya chitemna kalaje munye good luck Jonathan. Akani nali meke wati muna an raka jamana fama no be colonel Ashim kuita kofo. Ale degera mun konala ayira ka foko kalo munga aninani komi an transition ko akuntala jana ko abeta be oma. Ofena bolon kofe. Ibena ka foko mi jamana fama ye. Aye mirna warata ka aklina warata. Munya an jamana constitution no ba asera sumba kofo. Ile mali baro be se ka boloda kanyeshi oma tomna. Ofena temano ko faka boy. Ali bimu jamana fama no de be Ashim kuita kofo. Abika wulika joke. Wala samunya anishida o manu foka be obisheka na ani nyokonja tomna. Odo kumu konala ali be na kafo. Juma temane mu conseil national de la transition. Na be siante mokofo. No onyema ba be segu ko ka maliki jaw. Anaka chedo yo loi electoral croix. Abu Safna jara yo loi ninga a voter. Ako odo kumu konala mu good luck Jonathan. Sigata la koniko anakunte dore. Mu chronogramme be seka di fo wakati muna. Chronogramme do be seka di tomna. Yani jouer kalo kle saba oche. Patribaga fola. Akoni ya chitemna kalaje wati muna anga jamana fama. No be Ashim ko itakofo aye degera takaira ka foko kalo muga anani. Ko anga transition ko akuntala janya ko abeta ola. Abu Ali no ya soro mesero mawya ira ko kuna funu okonala ku ya afamu. Ka olu mako be femu na chronogramme ore kaddu oluma. Kala tabeke ni wati na ni mbara meke ni wati na ile male munu no luka ka jamana konala obeke ni wati na ko obara ko olu mako bo obuguna tige ola. Patribaga fola. Jigata la muye jamana fama. Foka ta fara aka gouvernement nga ubika wulika job bela delene blasenga ni wati na ako ali wati temonona ibe na ka foko anga ministre mumbe no de abla jobi ale de te ministre des affaires étrangères wa ministre munni aka baranya shino ani jamana wada konyo nyana boli oma aye wulika jokke abe chesiru ula wala samunye ni amariko munas gilembe anga jamana kono kabi janvier kalo kle kononto amariko abeseka wulika bo anga jamana o kantumna ale no ya sura amariko koni ko ani sharia ko atita nyongo fe na fatri baka fola le tani nduru yani jouer kalo kile sabache siga ko nde femu na muyo gullo Jonathan zini Abu Safna jara aka panguru anachu anga jamana kono wa ane jamana fama no be colonel Ashim ko itakofo unnu sigi ka marashi ka baturu nyonche wala samunya amarko yin abeseka wulika bo anga jamana kantumna jouer kalo kile saba kuna koni flani anya sama ka bo munye independant ale kono sabani ngala de togo ye Musa Sayon Kamara Abu Safna jara ibonya obala bete kalu ka fo Musa Sayon Kamara amafo anaka ka do ka fo ana polita kal se yerema ne ben bolo do mais boni sebe mini o twa ko nouvelle horizon keni uka bi sokmada boli Mamadou S Traoré akumana Mamadou S ko ikado ka fo mi metalge Mali ani Mauritanie nya do ka fo Mali ni Mauritanie
Mauritanie k'a dɔn k'a fɔ frontière bɛ anw ni ɲɔgɔn cɛ a k'a dɔn k'a fɔ waati dɔ tɛmɛna gwɛlɛya kɔni kun don bɛ anw ni ɲɔgɔn cɛ k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ kabini waati dɔ la min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ CEDEAO olu ye sanction jugu min fili anw ka jamana in kan k'a dɔn k'a fɔ jamana fila de bɛ yen n'olu ye anw sigiɲɔgɔn jamana ye k'a dɔn k'a fɔ olu kɔni sɔnna k'a fɔ hali n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ CEDEAO kɛmɛ ka sanction fili anw kan k'a dɔn k'a fɔ olu na sira di anw ma u bɛ dɛmɛ don an ma Guinée Conakry ka taa se k'a dɔn k'a fɔ Mauritanie ma k'a dɔn k'a fɔ waati min na Mauritaniekaw fana ye sira di an ma k'a dɔn k'a fɔ ko maa jugu a ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ k'a dɔn k'a fɔ fɔɲɔgɔnkɔ bɛ se ka don anw ni Mauritaniekaw cɛ cogo min na o ma taa wolo dɔwɛrɛ la dɛ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ frontière Mali ani Mauritanie cɛ waati dɔ la k'a dɔn k'a fɔ maa damadɔ kɔni su o kɔni yira a kɔni nana yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ anw ka sɔrɔsilakaw la k'olu ye o baara cɛjuguw kɛ parce que k'a fɔ k'a dɔn k'a fɔ nin kɔrɔfɔ minnu ni a fɔra waati tɛmɛnenw na ka ta ka anw ka sɔrɔsilakaw sɛgɛrɛ a bi n'a fɔ nin kun ye janfa de ye janfa min bɛ se ka kɛ sababu ye cogo min na Mauritaniekaw bɛ se ka datugu anw ɲɛ cogo walasa i k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya min ni a taa bɛ ka anw sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ni an ka a kama a ma ko sanction walasa i k'a dɔn k'a fɔ sanction a bɛ se ka digi anw na cogo min na bamananw ko ba dɛkunnen a bɛ kini kɛ a tɛrɛba ka fɔ la i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi min bɛ tali kɛ relation diplomatique la u ti dɔwɛrɛ dɛ jamana fila in ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye Mali ani Mauritanie ye a k'a dɔn k'a fɔ ko an k'a fɔ tabarikala wa an k'a fɔ tari sabula i k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ ani kelenya i k'a dɔn k'a fɔ ko o tɛgɛnɔbila papier ko o kɛmɛ ani ɲɔgɔn cɛ ayiwa tɛrɛba ka fɔ la ni o ye Mahamadou S Traoré Mahamadou a y'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ Mauritanie Mali ambassadeur Mali ambassadeur min ni a bɛ Mauritanie n'a tɔ ko i k'a dɔn k'a fɔ Mohamed Dibassi i k'a dɔn k'a fɔ ko a ye communiqué bɔ communiqué in ti dɔwɛrɛ dɛ maliden fɛn o fɛn i k'a dɔn k'a fɔ ni aw bɛ Mauritanie walima n'aw bɛ fɛ ka na Mauritanie i k'a dɔn k'a fɔ waati min na gɛlɛya in kɔni nana cogo ani ɲɔgɔn cɛ a labanna k'a fɔ ko maliden fɛn o fɛn n'i bɛ don Mauritanie walima n'i bɛ Mauritanie fɔ sɛbɛn lakikaw ka y'i bolo i k'a dɔn k'a fɔ sɛbɛn min i k'a dɔn k'a fɔ ni Mauritanie a ɲɛmaaw na o sɛbɛnw d'i ma ko i k'a dɔn k'a fɔ o kun kɛra gɛlɛyaba ye anw ka maliden minnu bɛ Mauritanie i k'a dɔn k'a fɔ a kun kɛra gɛlɛya ye u bolo kosɛbɛ tɛrɛba ka fɔ k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi an ka ambassadeur min ni o ye lasigiden ye ale min ni o bɛ Mali cɔla Mauritaniekaw fɛ a ye communiqué bɔ ka bi tandali communiqué in kɔnɔna na k'a dɔn k'a fɔ tari don k'a sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ a yirala k'a fɔ maliden fɛn o fɛn ni a bɛ Mauritanie kosɛbɛ ko sɛbɛnko tɛ ani ɲɔgɔn cɛ bilen k'a d'a kan k'a dɔn k'a fɔ fɔɲɔgɔnkɔ min ni o don kun bɛ ani ɲɔgɔn cɛ a ye k'a dɔn k'a fɔ ko fɔɲɔgɔnkɔ ye ko fɔ ka bɛn ko a sabatira malidenw k'a dɔn k'a fɔ ani Mauritanie ɲɛ tɛrɛba ka fɔ la i k'a dɔn k'a fɔ ni o ye Mahamadou S ye a y'a yira k'a fɔ Mali lasigiden min k'a dɔn k'a fɔ ni a bɛ Mauritaniekaw fɛ ni a tɔgɔ ko Mohamed Dibassi k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ u ka directeur national de la police la walima k'a dɔn k'a fɔ protection ale directeur ba n'o tɔgɔ ko i k'a dɔn k'a fɔ Megaru Ulo Sidi k'a dɔn k'a fɔ ko ani o ye ɲɔgɔn ye kɛ ɲɔgɔn ye in kɔnɔna na k'a dɔn k'a fɔ kuma caman tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ kɔni yirala k'a fɔ maliden fɛn o fɛn ni u bɛ Mauritanie k'a dɔn k'a fɔ fɔlɔ an tun bɛ cogo min na k'a dɔn k'a fɔ ko malidenw na minɛ o minɛ cogo kɔrɔ la ko i k'a dɔn k'a fɔ hakaja hali n'a y'a sɔrɔ gɛlɛya tɛmɛna ɲininkɛ mɛ o gɛlɛya in kɔ ayiwa tɛrɛba ka fɔ la waati tɛmɛnenw na hakili jiginna i k'a dɔn k'a fɔ nin gɛlɛya in kɔni nana dɔn malidenw i k'a dɔn k'a fɔ ani Mauritanienw cɛ k'a sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ frontière ko la maa damadɔ kɔni bɛ olu su yera o kuma i k'a dɔn k'a fɔ ko o nkalonjugu kɔni taara ka i k'a dɔn k'a fɔ k'anw ka armélakaw sɛgɛrɛ o yirala k'a fɔ ko o ye anw ka sɔrɔsilakaw ye o kuma i k'a dɔn k'a fɔ walasa minɛn bɛ se ka bila minɛn kɔnɔ filen bɛ se ka biri filen kɔnɔ kuntigi k'a dɔn k'a fɔ ni o ye Assimi Goïta ye o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na i k'a dɔn k'a fɔ a ma a bila dagulinda la k'a sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ délégation belebele min ni a ɲɛmaya ta kun bɛ ka di i k'a dɔn k'a fɔ Ablaye Diop ma n'olu bila ka taa i k'a dɔn k'a fɔ Mauritanie walasa i k'a dɔn k'a fɔ kuma ɲɔgɔnw bɛ se ka kɛ cogo min na bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ ko o baaraw kɛra i k'a dɔn k'a fɔ marisi kalo tile 11 ka taa se a tile 12 ma Ablaye Diop i k'a dɔn k'a fɔ u ye wulikajɔ caman kɛ wulikajɔ in kɔnɔna na i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ se ka kɛ sababu ye minɛn ka bila minɛn kɔnɔ filen ka bila filen kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ fɔtaw ka se ka ɲɔgɔn faamu walasa i k'a dɔn k'a fɔ fɔɲɔgɔnkɔ a kana don anw ni an sigiɲɔgɔn jamana in cɛ ni o ye Mauritanie bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ Mali ani Mauritanie k'a dɔn k'a fɔ sigiɲɔgɔnya o bɛ anw ni ɲɔgɔn cɛ badenya bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ k'a dɔn k'a fɔ taama sira caman bɛ Mali ani Mauritanie cɛ k'a dɔn k'a fɔ o tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ u taara bɛɛ fɛn min na o waatiw la u ti dɔwɛrɛ dɛ o de ye ka enquête k'o dayɛlɛ walasa i k'a dɔn k'a fɔ enquête min kɔnɔna na Mauritanienw bɛ k'a kɔnɔ malidenw bɛ kɛ a kɔnɔ wulikajɔ ka sabati maa minnu ni u kɛra nin baara cɛjugu in kɛbaaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya Mauritanie a frontière la Mali la k'a dɔn k'a fɔ ka ban ka Mauritanie den dɔw fa a ye k'a dɔn k'a fɔ ko ka a tigi k'a ɲini
domine comme biko hali biko o enquête ka to ka foko o lumière marqué o ka dira ka foko enquête akon be sino kerengere jalatige bamadi aka ngone be joromne comme bi nganga famu korofo ngono oti dore de wala mingu me malde ni Mauritanie o je ka to ka foko o gela o bana bi o bana shini malido ka to ka foko bi yala murmunu zalo ke Mauritanie dugu kono na foko be on be bamako ya atriflengi ani mi moy ka to ka foko nouvelle horizon kono Mamadou Estrawle ale koti Mamadou Estrawle nouvelle horizon foli o be tanika asigere abunde ya lebla ne be mbolo goshi gadu muye indicateur du renouveau me bonne aye seban fura ni ya boko ba saba ane kemeduru ane biwolo vla ane saba kabe bi arabadu ma juin kalo kile muga ane fla samba fla ane samuga ane fla seban ngala to de alu daw ayira ka foko munye sare akura munno o kunfuna ta kanyashi anwa kalatama nanga makolwa electoral e abu safna jara munye ko CNT do be conseil national de la transition o kofo e ko be na e ka foko aye jamana nka akishi koma ko sobe aye jamana ka akishi koma CNT tabarikala kaya akishi koma de nyana aye jamana kishi aywa warbo bol ko ni katemi ima warbo ngata ibe temi kana so masa islamia te jenai ni ma fem bodo ne ma bo alors e ma dorome bo où est le problème comment atunga ngata nyama inga nera korla jalenu tenten sangwe ajalen tay aywa ngata sobe abu muye sabaningala ye alu daw ka bo muye indicateur du renouveau o konala ako muye loi électorale ni akumbe muye sente maw nyokoro juin kalo kleta ani wolon vla o te juma te mananye wa ibe na ka fo ko muye o sare kurai ni ma keme ani mata ani duru no be sente maw ko fo olu ko ni ayra ka fo ko sente fla ka ke wala mge ko olu bo ko o ma saba abu safna jela olu ayra ka fo ko olu tara ma foi mi era mine ga fatirga baga fola ako munye ni sara kura na bello electoral ko fo abu safna jera dogo ne dibidi mun kuma akona la ko mu sente mawye maliki jaw segu ga maliki jaw abu safna jera ko na ka chedo nya ku ya adakene ka fatirga baga fola ako wati munna ko munye ni sara kura na bello electoral ko fo ibe na e ka ko akume sente maw ko tabali o sanfe abeni ka kabi desamuru kalo ibe na e ka fo na manya ka ko asara lo electorali bara okera kan juma temani laini bi kononto ane fla okera nanga mako 92 amendement okera muye sente mofe ibina e ka foko muye fencha ama kuma akona la sente mawyo olubela jilen jigiduguma atriba ka fola akoni ye ko injete mena kalaje muye sente mawfla ka ke wole mun koninka aketa abu safna jara akera dusma kashi bele kanyashi muye jamana gouvernement nyama no ye sogal kukola maigaye ana jenyo ana lafasa baw ko akera gela bele kanyashi uma oro okumun konala ibe na e ka foko muye sente maw sebaningala ya ira ka foko muye plamu no okun labe no premier ministre fe anaka la fasa baw fe ku ya adakene ka abu sabna jara e ka jite mena ka laje muye fatrika baye no ya alu dawe aya ira ka foko muye sente maw mu ka tabali osanfe na be loi électoral koran ko ofo muye gouvernement atrani fe muye abu sabna jara ma wolonvla na manya ka foko muye autorité indépendante de gestion des élections nanga mako ale do kumina sigi senga ka kala to bela jelen ko nyinabo o jekuri kebe na ka foko ma wolon vla o do kumina do akonala o ma wolon vla ola ko manani jamana premier ministre ko alebo odi abu safna jara ko ni feni ni ko infole ko mu yese ko malik jawe akoni ye fanya ko atiye patri baka fola akoko akara sobiye ka gele bele ko do mu yesente ane gouvernement oni nyonchela ola ko sabuke ni jekulu mun fla ni na kumina sigi senga ma wolon vla mu ye premier ministre alebe manani ko odi abu safna jara kwa kumeka shobobiye muye premier ministre abu safna jara kalata muno kunga ke anga jamana konala ko akume jatimine bako okan wa muye bolo fa bak bina ka ay okan o sabke etsegi bolo do ngoni ko shi mani fima ka doni jakulin konala abu safna jara ere kara shobe ka lado ka klaki gana aklata fotrie abu safna jara ko kamurti ko bolo da abu safna jara ko ye fenye fam natiye abu safna jara o kum konala bina ka ko ngoni asebe ko chara o sabke muye parti politique chairman be olu ya ira ka fo ko lu kera madene ni koina
olu kɛra den kɛrɛfɛ ye nin ko in na société civile olu fana y'a yira k'a fɔ k'olu kɛra den kɛrɛfɛ ye nin ko in na tabarikala i b'a ka fɔ la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye CNT maaw olu ye laɲini 92 kɛ nin ko in na nka an bɛ don min na comme bi mun ye docteur Sogɛl Kokala Mayiga ani Alafasa Baw Abu Safinɛ Jara u jɛnnen tɛ n'a ye koyi u y'a yira k'a fɔ ko mun ye nin baara mun n'a kɛra CNT maaw fɛ Abu Safinɛ Jara k'olu t'u yɛrɛ ye a kɔnɔna o la Abu Safinɛ Jara an ka taa dɔɔni mun ye fasirikɛba ye n'o de Alu Dawu ye a y'a yira k'a fɔ ko mun ye jɛkulu mun n'o bɛ CNT o kɔnɔna la n'an k'a ma ko commission loi n'a ɲɛmaaya bɛ Sulemani Den bolo Sulemani Den y'a yira k'a fɔ ko nin baara mun a tun bɛ sen na nin waati in kɔnɔ na Abu Safinɛ Jara ko a tun tɛ ɲɛ abada ko fɔ mun ye yelenw kun ka da ko in na a tɛ ɲɛ abada ko mun ye dibi mun tun bɛ ko in na o ka da kɛnɛ kan ko a tɛ ɲɛ abada maliden bɛɛ lajɛlen o de ka lamɛn maa ma de bɛɛ k'i da bɛ don kalata la Abu Safinɛ Jara ko a bɛɛ lajɛlen ka lamɛn a ka kɛ kalata jɛlen a ka kɛ kalata tilennen maa si kana majɛ ko o ye a la Patrickba ka fɔ la a ko n'i ye ko jateminɛ k'a lajɛ mun ye Sulemani Den ka fɔ la a y'a yira k'a fɔ ko mun ye jɛrɛjɛkulu dɔ de tun bɛ fɛ ka kalata ka a labɛn ka kalata ni k'a kɛ kilanko ye a ko n'o dun kɛra ko baara in ko a bɛ gɛlɛya don na natɔ la fo k'a fɔ ko a bɛ gɛlɛya o de hukumu kɔnɔna la mun ye colonel Maliki Jawu ye a n'a ka cɛdenw u y'a yira k'a fɔ ko n'a bɛ nin taabolo in na an bɔra yɔrɔ mun na an b'o dɔn Abu Safinɛ Jara nka an bɛna mun ye sini Abu Safinɛ Jara an t'o dɔn dɛ o de hukumu kɔnɔna la k'u ye nin sariya in ka laɲini 92 ko o kɛ a la fɛn caman b'a la ko olu ka bɔ a kɔnɔna la yɛlɛmali caman bɛ yen Abu Safinɛ Jara k'olu ka bɔ a kɔnɔna la ko n'o bɔra a kɔnɔna la k'a bɛ kɛ sababu ye min ye kalata jɛlen kalata tilennen hali n'o y'a sɔrɔ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ sa Abu kalata tilennen tɛ yen nka mun ye kalata a ka tilen dɔɔni ko o bɛ ye a kɔnɔna o la Patrickba kɔni ka fɔ la mun ye commission loi mun n'a bɛ CNT maaw bolo n'a ɲɛmaa ye Sulemani Den ye o ko k'olu filɛ ka laɲini mun kɛ nin a bɛ kɛ sababu ye mun ye da bɛ yɛlɛ bɛɛ lajɛlen ye mun ye bɛɛ lajɛlen da o bɛ don a la nka Patrickba ka fɔ la mun ye Alu Dawu ye a ko mun ye jumadon siga kɔni t'a la ko mun ye docteur Sogɛl Kokala Mayiga n'o bɛ premier ministre ko fɔ Abu Safinɛ Jara ko CNT maaw dɔw y'a yira k'a fɔ ko mun ye baara mun kun labɛnnen don a fɛ u ye baara in ni ka a bila ji la pewu Patrickba ka fɔ la a ko an kɔni bɛ don min na ko bi mun ye ko laban kɔni o bɛ jamana faama o de bolo n'o bɛ Asimi Goyita ko fɔ nka fɛn ni mun n'o bɛ fɔ Asimi Goyita ye a ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ a ka malidenw latilen ka malidenw fara ɲɔgɔn kan walasa mun ye majɛ o kana ye kalata mun n'o bɛ nalen don na nataw la n'a bɛ masakɛ kalata o ko fɔ a ko in ka kɛ tilennenya o kɔnɔ la a ka kɛ mun ye fɔ ka bɛn o kɔnɔ la majɛ foyi o kana ye a kɔnɔ nafani filɛ nin ye an y'a sɛbɛn ka bɔ indicateur de renouveau o kɔnɔ Abu Safinɛ Jara mun ye Alu Dawu ye ale sɛbɛnnikɛla ye bonya b'a la kuma in cayara dɛ kuma in cayara dɛ loi électorale nin loi électorale ko in bon i b'a dɔn fɛnɛ nin kuma in cayara dɛ anw ka marabagaw kabi i bɛ ka tile nin cogo in b'u la u tɛ kuma Abu Safinɛ Jara a ye ɲininka a ye amendement 92 de kɛ bon jamana gouvernement nana ni nin ye nin yɔrɔ in b'a la anw ma jɛn n'a ye dɛ an ma jɛn n'a ye ka da nin yɔrɔ kan a y'a ɲɛfɔ malidenw ɲɛna ɲɛfɔli kɛrɛnkɛrɛnnenw kɛ a y'a ɲɛfɔ gouvernement fana ka bɔ sur 220 combien articles gouvernement fana ka bɔ CNT maaw ye nin don a la nin ta ka da nin yɔrɔ in an ye nin ta ka da nin yɔrɔ in kan a ye bɔ ka ɲɛfɔ mais n'a bɛɛ y'a da globalisation mɔgɔw bɛ to fili kɔnɔ dɛ mɔgɔw bɛ to fili kɔnɔ sinon fɛn caman bɛ ko in kɔnɔ la loi électorale an y'a fɔ Abu Safinɛ Jara mu gouvernement taara ni min ye CNT ɲɛkɔrɔ yɛlɛma kun kan ka don a la a yɔrɔ dɔw bɛ yen yɛlɛma kan ka don a la dɛ kojugu kɛ yɛlɛma kan ka don a la dɛ Sogɛli bɛ taa jamana in bɛ to yen colonel Maliki Jawu bɛ taa jamana in bɛ to yen Asimi Goyita bɛ taa jamana in bɛ to yen wa an bɛ dingɛ fɛn o fɛn kɔnɔ élection kɛ ko juguya don o de don wa walasa ka élection kɛ ka ɲa il faut mettre en place une très bonne loi électorale a banna ni o ma élaboré depuis le départ toujours an bɛ taa gɛlɛya n'o tɛ Abu Safinɛ Jara maa caman bɛ CNT kɔnɔ bi mɔgɔ dɔw bɛ ka CNT maaw jalaki nka maa caman bɛ CNT kɔnɔ bi Abu Safinɛ an ma dɔn CNT kɔnɔna la n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ maa dɔw bɛ yen n'i ye docteur Sogɛl Kokala Mayiga d'u ma bi u b'a ɲimi kojugu o maaw bɛ yen mais n bɛna min fiyɛ o maaw bɛ yen dɛ caman de bɛ yen politique maaw b'a kɔnɔ o maaw bɛ yen nka maa bɛ CNT in fana kɔnɔ Abu caman bɛ politique u mago tɛ Sogɛl ko la u mago tɛ Asimi ko la u mago tɛ Jawu ko la u ko Mali neutre olu mɔgɔw bɛ CNT in kɔnɔ olu bɛ CNT in kɔnɔ yen olu bɛ yen dɛ o bɛ yen awɔ o bɛ yen dɛ o mɔgɔ bɛ yen donc tigɛ kelen o bɛ yen awɔ nka minnu ta ye Sogɛli ko ye olu bɛ yen minnu ta ye contre Asimi ye minnu ta ye n bɛ fɛ k'a ɲɛɲini yɛrɛ f'i ka sa i tɛ sɔn ka fɔ ko contre Asimi an ka parti ko la i tɛ sɔn ka fɔ contre Asimi i y'a faamu f'i ka sa i tɛ sɔn k'o fɔ nin bɛɛ b'a kɔnɔ nka dɔw b'a kɔnɔ olu ta ye Sogɛli ko ye o ta ye o ye dɔw b'a kɔnɔ olu ta ye Mali ko yɛrɛ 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 dɔw ta olu ta ye Mali ko yɛrɛ yɛrɛ nka ni fɛn man ɲɛ an k'a fɔ ɲɔgɔn ye sa a tɛ ɲɛ o fɛn dɔw bɛ loi électorale in kɔnɔ a bɔ a tɛ ɲɛ n'an y'a kɛ kunun mun y'an sɔrɔ an b'a dɔn dɛ an bɛ segin o kelen la dɛ an bɛ taa an yɛrɛ sɔrɔ kelen kɔnɔ dɛ donc a tɛ ɲɛ
ibolo bidi kadu fo ne ben tege do abi do ke halbe alaka e foka be sabati kadu fo gouvernement ani sente mo che loi électorale ka blasinga ni me ka sababu kadu ka gela ka bo onga jamani ko membolo do membolo sebe mini o to ko soir de Bamako soir de Bamako wula Umar Angoiba alika sebendo ko anga ta bankas la jeleme akalama ka fo bankasi ka do ka fo alebe e mopti mara konona bankasi la jeleme akalama kabini kile flala damene dimanche ka se fo bima gela be ni ndugu ngono ngere ka do ka fo bla jeleme akalama ka fo mi metal ke bingani wale dola ko ni tare ka do ka fo ka bangasi adugu miseni do sigre miseni munu ngona na ka do fo ni jadi maw wal may ka do ka fo dine marfatigu ma munu be ni olu ye babali kalaw ye papal kalaw ka do ka fo olu tarabi dugu miseni do ka mi metal ke ka do ka fo population civile ta ka do ka fo ka ubune unila may ka do ka fo aw me wati mine ko me bi ambela jele ni so goyale do ambela jele dusukun torole me dusukun ngoni sebe kami neme ka sababu ke kadu ka fo ni wala ya jugu mi ni akira sababu ka an ga sigidala mo ku soro parce que ba ka fo kadu ka fo ni oye angoi baye yira ka fo sira min be ni obe wole ko RN 15 nya do ka fo oye wurutu national numéro 15 de kadu ka fo ale ko ni afara kungo na fo la haram bolomba wallahi sababu ke kadu ka fo dugude munu fle ni olube wole ko bankasi ka kadu ka fo wulila ubora kadu ka fo ni ye ajamakulu taka laje kadu ka fo ko ma chama ngume akeneka munu ni olube wole ko société civile munun be kadu ka fo ni olu be wole ko parti politique mo kadu ka fo ma kadu ka fo ni kadu ka fo wale ami ni akele influence na ma be ima ay kadu ka fo ko article 121 no ye kadu ka fo constitution obi loi mi vo kadu ka fo 1992 article 121 de la constitution de février 92 o ya yira ka fo kadu ka fo wale chejugu be wale chejugu la aka ja kadu ka fo tablo mi me ni ambe awole ka fo désobéissance civile no de kadu ka fo ka bange baro ma ni me talka furuma chakero la ka bela jele ka datugu ay kadu ka fo ko bangasika ko ukeme ka obolo da bangasika kadu ka fo ko utusmu torole be ka sababu ke wele chejugu mi ni otame ko usigre kadu ka fo abina fo bangasika ka Afrika jalaki kadu ka fo ka taka autorité ku sigre ka sababu ke wala chejugu min kadu ka fo ni akele flen ye bankasi ko ni la ka fo kabini wati dola la jeleme akalama ka fo dine ma partiku ukume munumunu zalula ni nyoro la kadu ka fo min ni abe wolo ko alerte uti dore de ude ka do ka fo kuna fo ni ka taka nyeshi anga arme nyemo ma ka do ni ka se autorité ma wala se kadu ka fo uka sigini aka uka sika kan ka fo wala chejugu do be andralo ni wati na mai kadu ka fo ni ngoro fo ni ko ni akoni yela na safe kadu ka fo ka ta adola ka se fo bima ai kadu ka fo ko wuli ka joma ke se kadu ka fo basiki bisika sabati tugomina mai kadu ka fo ni wala chejugu mi ni atale fleka bangazika o sigre bangazika ko ni kadu ka fo udimina o bora kungo kadu ka fo ka sira baw mine me talke kadu ka fo dusuma kasara kuma ula kadu ka fo mi me talke fini mugujo ula olu bela jele me ubulo wa kadu ka fo umade mi ni abe wole ko désobéissance civile no ti dore kadu ka fo chakero ka bela jele ka datugu aka jafona bora doctorso ani ambulance ula olu ko ni na barake ka olu ko na wulika jo ko ke olu na barake aketugula min ye kadu ka fo furuba cha ukero ye min ye kadu ka fo haka ja chake privé chake da privé ye kadu ka fo bangasuka ko ubi abela jele ka datugu me talge kadu ka fo clé damadola uniso gwe ko taka kadu ka fo ka jebela jele sigre min ni kadu ka fo wala chejugo min taleflega olu bangasuka sigre mai kadu ka fo hakili jigindo mashido min be talge kadu ka fo sogma da jona la dugu damado mun be bela jele me akalama ka fo bingani kalo tarabi uka min me talge ma hage damadola ko olu bela jele ko mai kadu ka fo gouvernement ko ni ye délégation do bla kata yore laje kadu ka fo ni oye mali a gouvernement ye kadu ka fo oye ma sababla ministre ma damado katase kado ka fo délégation wara uma bela jele ko tara unye da kenenga ay kado ka fo ko akara kuma sulie kado ka fo akara dusuma toroe jele ko ni dusuma atorole men watina may kado ka fo krofo adara nyema ko ka ye anga jamani kundige o yorani bela jele na wala saka jamani bela jele ble kado ka fo dusuma kasara la wala say kado ka fo ambela jele ka ajira ka fo ni wala mi ni akele flen ni akeme ka andoro may kado ka fo ko jamani bela jele ko be sambonda sigla ni watina ambe awole ko de national may kado ka fo de national ni o sambonda ye kadu ka fo jamani bela jele be ko usigi ni watina wala kadu ka fo bangasiko ka uniso ka nyeji bisika chetumna wala ko ni be ka keni watina kadu ka fo anga jamani afa bela jele fe mai kadu ka fo fatirba ni oye Umaru Angoiba ayajira ka fo ni nyoro mi bleni bela jele me akalama ka fo kabini watija nu ngwani be kadu ka fo groupe mi be ni obe wole ko iyad agari mai kadu ka fo Amadu Kufa olu ka groupe ka bara chejugu ko kon flenye ka so ba kadu ka fo nunu di
dɔwɛrɛ kɔ localité minnu filɛ nin ye k'a dɔn k'a fɔ kabini waati dɔ la u y'a ɲini u fɛ k'u bolonɔ bila sɛbɛn na sɛbɛn min bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni o b'a yira k'a fɔ ko u na taa i k'a dɔn k'a fɔ Bamanjuw ka sira fɛ i k'a dɔn k'a fɔ o gwɛlɛ de bɛ senna kabini waati dɔ la i k'a dɔn k'a fɔ ninnu kɔni bɛ ka taa juru sara k'a kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ka kɛ ni armée fana ka wuli ka jɔ ye armée i k'a dɔn k'a fɔ la montée en puissance de l'armée baaraw bɛ senna i k'a dɔn k'a fɔ ni Bamanjuw kɔni y'a ye k'a fɔ ko u tɛ se ka dankari kɛ armée la bilen u n'a fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ k'a ka jan olu bɛ se ka t'u dimi bɔ i k'a dɔn k'a fɔ population na cogo min na ko baaraw de bɛ senna Batiri filɛ nin ye i k'a dɔn k'a fɔ an ye min sama ka bɔ le soir de Bamako kɔnɔ Umaru Angoyiba ale ka sɛbɛn don Abu ne ye soir de Bamako ne y'ale bila o soir de Bamako kelen ne b'ale sama ka gɛrɛnna sɛbɛnnikɛla de tɔgɔ Umaru Angoyiba a bɛɛ n'a ta mun ye sangafola kokotala i ma dan Ala ka hinɛ furi la i bɔlen filɛ k'i da don baabu mun na ta gɛlɛya mun ne a ye anw ka Bajangara mara ani ka taa bila Bangasi mara la gɛlɛya mun n'a y'a dugukɔnɔdenw k'u sɔrɔ sibiridon ni ka n'a bila dimanche don na Umaru Angoyiba a kumara a ko fɛn jumɛn de kɛra majɛ ye fɛn jumɛn de kɛra majɛ ye nin ko in kɔnɔna la a ko accord locaux na accord locaux n'i y'o kofɔ a bɛ mun ye duguladenw ni Bamanjuw y'u bolonɔ bila sɛbɛn mun na marifa o ka bila ani Abu Safina Jara mun ye anw ka armée ye n'u ye kɛlɛ mun k'o boloda yɔrɔ minnu na Abu Safina Jara n'olu kɔni ye terroriste minnu k'u fa ani ka dɔw minɛ ka taa n'u ye Abu Safina Jara o yɔrɔ ko o bɛ kɛ kɛrɛfɛden ye mun ye anw ka les femmes o sabu kɛ mun ye effectif a ka dɔgɔ Abu Safina Jara ko o yɔrɔ Abu Safina Jara ko o majɛ ko o belebele ko o yira na mun ye fatirikɛba ye Umaru Angoyiba a y'a yira k'a fɔ ko commune de Jalasagu n'a bɛ Bangasi mara o kɔnɔ la Abu Safina Jara k'i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye an ka armée montée en puissance Bangasi mara kɔnɔ la ko o ma dogo maa si la o dogolen tɛ maa si la o ye ɲɛdimi ye Abu Safina Jara ko o tɛ kɔnɔdimi ye nka i bɛ na ye k'a fɔ nin kɛwale mun ni terroriste filɛ k'a ta ka nin duguladenw k'u sɛgɛrɛ maa caman bɛ ka ɲininkali tomi ni k'a sigi yɛrɛ kɔrɔ fɛn jumɛn nin ma ɲɛ nin ko in kɔnɔna la majɛ kɛra yɔrɔ jumɛn de ye Abu Safina Jara ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ an ka armée n'a bɛ les femmes o kofɔ gɛlɛya belebele mun n'o bɛ an ka armée de la nin waati in na Abu Safina Jara mun ye effectif ko o ka dɔgɔ cɛdenw o ka dɔgɔ o de hukumu kɔnɔna la ni mun ye an ka armée n'u ye kɛlɛ k'a boloda yɔrɔ mun na ni terroriste ye yen bila n'u ye terroriste dɔw minɛ walima ka bundeli ta ni ka dɔw ninkɛnɛ k'a karaba Abu Safina Jara ko mun ye an ka armée k'u bɛ yɔrɔ wɛrɛ taga k'o boloda k'a sɔrɔ u ye yɔrɔ minnu k'o furan k'o jɛ Abu Safina Jara k'i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye sɔrɔdasi tɛ sigi o yɔrɔ la lakanabaa foyi tɛ sigi o yɔrɔ la k'o kɛra gɛlɛya belebele nin ko in na Abu Safina Jara a ko nka ko an ka taa mun ye commune de Jalasago an ka taa a kɔnɔ la n'a bɛ Bangasi mara o kɔnɔ la i bɛ na ye k'a fɔ ko a bɛ nin ka waati jan bɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye Bamanjuw u yɛrɛ kɛlen don nin yɔrɔ kɔfɔlen ninnu kɔnɔna o la anw ka armée ye bundeli mun da o kan o ma dogo maa si la nka fɛn mun n'o kɛlen bɛ majɛ nin ko in kɔnɔna o la i n'a fɔ n y'a f'i ɲɛna cogo min na ni anw ka armée n'o ye yɔrɔ mun kɔni ko o furan gɛlɛya mun n'o bɛ yen n'o ye kɛlɛkɛcɛw kan ka taa sigi o yɔrɔ ninnu kɔnɔna la Abu Safina Jara k'o kɛra gɛlɛya belebele ye a ko ni du y'a jateminɛ k'a lajɛ waati tɛmɛnenw na mun ye forêt de Jalasagu n'a bɛ Jalasagu foroba ninnu kɔfɔ Jaweli Dezagu ani ka taa fara mun ye Bangasi n'a lamini bɛɛ lajɛlen an ka armée y'a bɛɛ lajɛlen furan ni ka a jɛ Bamanjuw k'u sɛbɛkɔrɔ yɛrɛ kɛra a ko o kelen kelen de k'o kɛra Murakaw fɛ yen i bɛ na ye k'a fɔ waati mun na an ka armée u ye Mura ka Bamanjuw Amadu Kunfa ani Yada Agali k'u ka cɛdenw ni k'u buruntu Abu Safina Jara hali maa ta hakɛ kɔni k'o dɔn nka i bɛ na ye k'a fɔ waati mun na k'u ye Mura k'a furan ka jɛ Abu Safina Jara majɛ kɛra fɛn jumɛn fana ye mun ye armée maa dɔ ka taa sigi ye walasa mun ye ka dugukɔnɔdenw k'u lakisi ko o majɛ ko o belebele ko o yira o de hukumu kɔnɔna la i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye terroriste an bɛ don min na ko bi u yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko armée ko a bɛ k'u sɛbɛkɔrɔ susu u ka mɔnɛ bɔ yɔrɔ ko bɛ ka taa bi mun ye dugudenw de kan a ko nin dugu ninnu caman bɛ yen Abu Safina Jara i bɛ na ye k'a fɔ k'u ni terroriste ninnu n'a bɛ diinɛ marifatigiw ninnu kofɔ u y'u bolonɔ bila sɛbɛn na i n'a fɔ ko mun ye Jalasagu ani wagati tɛmɛnenw na ko Jalasagukaw ani terroriste k'u y'u bolonɔ bila sɛbɛn na sɛbɛn mun n'o b'a yira k'a fɔ k'u ka marifa ni ka a bɛɛ lajɛlen k'u bila Abu Safina Jara a donni kama maa mun n'a bɛ Danabasago ɲɛmaaya la n'o de ye Yusufu Toloba ye a ko nin ye janfa de a Danasagokaw a kana marifa k'a bila n'a y'a bila a k'a sigi n'a ye k'a fɔ ko don dɔ ni maa kelen ninnu maa jugu kelen ninnu k'u bɛ tila ka segin ka na aw nɔfɛ dɛ o y'a sɔrɔ a ye marifa a bila ko gɛlɛya belebele ko o bɛ na a kɔnɔ la Fatirikɛba ka fɔla mun ye Umaru Angoyiba ye a ko an ka segin an kɔ dɔɔni a ko ni hakili b'a la mun ye février kalo tile 7 san 2000 ani san 21 ko mun ye commune du cercle de Bangasi mara caman bɛ olu ne mun ye jadisi ninnu u y'u bolona bila sɛbɛn na denmisɛn minnu tun bɛ dugu ninnu ka a lakana denmisɛn minnu tun bɛ ka Jalasagu ni ka a lakana a k'u ne Bamanjuw y'u bolona bila sɛbɛn na marifaw bilala mun ye ko dugu sécurité walasa ko mun ye lakana ko o bɛ se ka na a kɔnɔ cogo min na nka Fatirikɛba ka fɔ la a ko k'o de kɛra gɛlɛya belebele ko sabu kɛ mun ye jadisi ninnu Abu Safina Jara u ye duguladenw k'u nɛgɛ
fɛ denmisɛn minnu kun bɛ ka lakana ni k'a ka dugu o kɔnɔ la ye k'u ye duguladenw k'u nɛgɛ ka accord k'a signé n'u ye ka kɔfɛ ka sɔrɔ ka na bingali ta ni k'u sɛgɛrɛ Patrick ka fɔ la a ko o majɛ belebele ko yira ko in na o sabu kɛ mun ye bɛɛ lajɛlen de ye marifa k'o bila n'a ma ɲɛ k'a fɔ olu yɛrɛ ni terroriste ninnu u y'u bolonɔ bila sɛbɛnna ka marifa bɛɛ lajɛlen k'o bila Abu Safinɛ Jara ko a tɛ faamu cogo si la komi ye terroriste ka tila ka segin ka na ka n'olu ka dugu ka attaquer Abu Safinɛ Jara k'i bɛna ye k'a fɔ komi ye terroriste ninnu n'a bɛ dinɛ marifatigi ninnu kɔfɛ u bɛ ka jalaki jumɛn de bin population o kan mun ye population civile u kan u y'a jira k'a fɔ ko mun ye population civile ye ko gɛlɛya o gɛlɛya n'a bɛ olu jarisiw kan bi ko siga t'a la ko mun ye population min don ko parce que k'olu de bɛ ka kunnafoni ni k'o di an ka armée o ma k'o de bɛ ka sababu ye ka gɛlɛya k'o lase olu ma an bɛ don min na komi bi Abu Safinɛ Jara an kɔni bɛ don min na komi bi siga kɔni t'a la mun ɲɛ nin ye gɛlɛyara fo k'a fɔ ko a gɛlɛyara baara in gɛlɛyara fo k'a fɔ ko a gɛlɛyara a ko mun ye nin diinɛ marifatigi n'a bɛ jarisi ninnu kɔfɛ u ne Bamantu ani duguladen ninnu u b'u k'u bolona bila sɛbɛn min na n'an k'a ma ko accord logo ko gɛlɛya belebele o b'a kɔnɔ la koyi gɛlɛya belebele o de b'a kɔnɔ la nka mun fana bɛ ɲini armée fɛ n'o bɛ an ka armée kɔfɛ les femmes olu tɛ wa yɔrɔ mun n'u ye fɛɛrɛ kɛ k'o furan k'o jɛ u ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen sigi sen kan kɛlɛkɛcɛw bɛ se ka taa bila o yɔrɔ la cogo min na Abu Safinɛ Jara a ko hali o hakilina mun filɛ nin i bɛna ye k'a fɔ ko min ye Danabasogo ɲɛmaaba n'o de ye Yusufu Toloba ye ale y'a jira k'a fɔ ko ni armée n'a ye yɔrɔ min furan a ye fɛɛrɛ dabali kɛ anw donsow a ko o yɔrɔ k'o di anw donsow ma a ka marifa k'o di anw ma anw bɛ se k'o yɔrɔ k'o lakana cogo min na ko nka i bɛna ye k'a fɔ ko kalama don ɲin na ka bɛn o baara in kɔni ko o ma Abu Safinɛ Jara k'o de kɛra gɛlɛya belebele nin ko in na mun ye armée n'aw ye yɔrɔ furan k'a jɛ maa jɔn de bɛ n'i sigi yɔrɔ la ka duguladenw lakana ko o gɛlɛya ko o yera a la o fana tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen mun ye Bamantu u ye duguladenw k'u nɛgɛ ka marifa k'a bila ka accord signé n'u ye waati min na n'u ye accord signé marifa bilalen duguladenw kɛlen ka marifa k'o bila Abu Safinɛ Jara ko mun ye Bamantu ye u tila ka segin kɔ ni k'o boloda ka na gɛlɛya ni k'a ta ka dugudenw kɔni k'u sɛgɛrɛ nka an kɔni bɛ don min na komi bi fili mun n'o kɔni ye i bɛ ka fanga k'o sɔrɔ an ka jamana marabaaw ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen sigi sen kan o fili kelen kanu u sɔrɔ tuguni nka fana a filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ mun ye sɔden Bamako kuma dɔn ko i b'a ale sɛbɛnnikɛla ye Abu i bonya b'a la Abu a ka gɛlɛn dɛ a ka gɛlɛn n'i y'a kɔri loko ninnu bɛ se wagati mun na a don kama Yusufu Toloba y'a fɔ dɛ a y'a fɔ a k'u bɛna fɛɛrɛ kɛ a k'a ka marifaw bila k'u nɛgɛ k'u ka u bɛna aw nɛgɛ a k'a ka marifaw bila aw sifin minnu bɛ n'a bɛ k'a ka dugu k'u lakana u bɛna don an hakili cɛ a k'a ka marifaw bila a kana bila dɛ k'u kana bila dɛ ko wa don natɔ la k'u bɛ segin a y'a fɔ dɛ a y'a fɔ il a dit ça a tɛ nin ye an tɛ si b'a tile fɛn o fɛn fɔ a y'i bolo si yɔrɔ min tile bɔra ye a y'a fɔ dɛ a ko n'u y'a nɛgɛ a ye marifa k'a bila a bɛ kɛ baara de ye a bɛ kɛ baara ye u ye marifa bila u seginna ka na o fana mana bɔ yen anw ka armée bɛ yɔrɔ minnu furan k'a jɛ parce que an ka tiɲɛ fɔ effectif tɛ yen effectif ka dɔgɔ a ka dɔgɔ jamana in ka bon fo k'a fɔ k'a ka bon kojugu i t'a dɔn jamana in ka bon Abu Safinɛ Jara f'i ka Gawo Tɔnbukutu Kidali sira in ta i bɛna dɔn ko jamana in ka bon dugu ni dugu cɛ bɛ kilo 100 boli ti dugu i tɛ maa ye ko dɔ de la k'i ka dɔrɔmɛ sɔrɔsi dɔ de la k'i ka dɔrɔmɛ a ko dɔrɔmɛ 10 a bɛ k'i kun Abu Safinɛ Jara an ka dugu bɛ kɔrɔnfɛn fa in na dɔrɔmɛ 10 bɛ k'i kun i bɛ dɔgɔkun kelen kɛ i t'a dun yɔrɔ sɔrɔ a tɛ sɔrɔ dɔrɔmɛ 10 i t'a dun yɔrɔ in ka bon kojugu a ka bon wa effectif tɛ yen kojugu an kɔni bɛ mun ɲini jamana marabaaw fɛ u ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ sigi sen kan taliw ka kɛ u ka taliw kɛ dozo mana armée mana yɔrɔ min libéré hakaja dozo ka kɛ ka o yɔrɔ kɔlɔsi ayiwa o de bɛ baara in nɔgɔya an bolo a kɔni ka tali kɛ dɛ n'i y'a dan ne ma tali o tali bɛ yen u k'a bɛɛ jɔ fɔlɔ ko bɛ yen ko bɛɛ jɔ fɔlɔ a ye tali kɛ tali ma a banna n'i y'a mɛn ɲɔgɔnna biro kɔnɔ baarakɛla tɛ yen i kana nin don dɛ awɔ n'i y'a mɛn ɲɔgɔnna électionkɛla tɛ i lakana don dɛ jamana kɔnɔ dɛ hali an filɛ kɛlɛjala min na sisan an kan ka ɲɛsin nin ko kelen de ma fɔlɔ u ka tali kɛ an kɔni b'a ɲini u fɛ Abu Safinɛ Jara u ka cɛdenw ta maa caman de bi k'a ɲini bi ka jamana in k'a bɔ ni ko n'a kɔrɔ tɛ Yakuba Gindo minnu filɛ an bolo nin ye Yakuba Gindo bɛɛ cɛden ɲɛnama ye awɔ ni Yakuba Gindo yɛrɛ bila nin kɛnɛ kɛ sa a bɛ se ka maa caman a bɛ maa caman daji maa caman ni minɛ rebelle lɔ hali n'a y'a sɔrɔ Bura kɔni ka fɛgɛn alors ale ka fɛgɛn Bura fana ma fɛgɛn dɛ attention e de ka fɛgɛn e dɛsɛnna e de ka fɛgɛn e dɛsɛnna e tɛ se ka taa bilen e de ka fɛgɛn e kɔni tɛ ayi ne y'o fɔ a ye n k'a ka taa an bɛ musow kɔlɔsi yan n'an ka lakana dara e ka bolo kan yan ne y'o fɔ bɛɛ ne y'o fɔ n k'a ka taa an bɛ musow kɔlɔsi an ka taa kɔrɔfɛ e bɛ muso kɔlɔsi yan awɔ Boubacar Traoré bete i k'a dɔn k'a fɔ n bɛ n tɛgɛ don
Merci bonne semaine mini o jwa ko Nouvelle Horizon ay kado ka fo Toguna a Traoré ale ka semaine a ki kado ka fo anga ta Cour suprême na ya do ka fo mi metalike président de la République ni kado ka fo oye colonel Assimi Goïta kado ka fo ka se aka premier ministre ma Dr Shukele Kukola Maïga aka jami metalike sente ale président na Maliki Diaw Segou ka Maliki ale ka baraw nyeshini me sharako ani jo shara ma no ye kado ka fo Mamadou Kasoge kado ka fo nimbela jele kume akene kan ka tase kado ka fo maba chamama kado ka fo nimbara ngumi talge feminga de kado ka fo magistrat munu ni olu bina barake kado ka fo Cour suprême na kado ka fo olu ka serment no ye kado ka fo olu ka kalinga she o baro kado ka fo jamani kundigi akume akene kan ningalinga she ngene kan kado ka fo kuma chama bora ni metalge kado ka fo Cour suprême re ni ale taka laje kado ka fo sharia kise bondo mi ni kado ka fo abe sharia kise bo bela jele ani sanje an ka jamani ngoro mai kado ka fo mi metalge bara chamana kado ka fo o baro kado ka fo olu ta me ka asegere sharia ko aboluka mai kado ka fo min ye Cour suprême kado ka fo kunu goni mbara ngera kado ka fo jamani kudigi akume akene ka kase aka premier ministre ma aka jama o ma be kado ka fo ni olu dabe shara ko kuma na an ka jamani nga kado ka fo ale be u bela jele kume akene ka kado ka fo kuma koni konona na kado ka fo mamunu be ni o be talike Fatuma Tirala no ye kado ka fo maître Fatuma Tira tase kado ka fo Musa Jarama ni kado ka fo mami be ni o ye Mamadou Lamini Koulibaly kado ka fo nunu ne kera magistrat kado ka fo munu tara ka bla Cour suprême kono mai kado ka fo kalinga she nunu nye aboloda kalinga she kado ka fo uti dore de jamani furuba baraka yoro be kado ka fo mu metalike critique obuna kunka ibisika tigale ibisika ajele tige tugona ibisika tige kasore mata ma shikele vabe ni ala reche ibi critique sharia nyuma munu ngono ni ala che ibi critique kado ka fo ani tige tuguminga kan ni ala che ibi critique tige tugo nyarama kono ni ala che ibi ni barenge keni ta keni ma shikele tonoma dai basiriba ka fola kado ka fo nunu ne korofo fo mi kado ka fo bolo ikanga wuli kado ka fo kan korofo kan ngalinga shan ko luke baraw de kala jamani kundigi nyana koy kado ka fo mi metalike Musa Jarala magistrat do koy ani kado ka fo Fatuma Tira kata se kado ka fo Mamadou Lamini Koulibaly nunu nde yu bolo wuli kado ka fo kan ngalinga shan ka ke jamani kundigi nyana anaka premier ministre haka kata se kado ka fo mi metalike CNT ale nyama bala ni kado ka fo maître Mamadou Kasoge kado ka fo ni mbare bela jele kera unyala ni metalge kado ka fo jamani kundigila ayi hakili jiginge ayi foli ni tanu tay kado ka fo kan magistrat ku segre ayi yere ka fo barami ni atale fleka di o maniye ayi kado ka fo bara gwelemba ni metalge shera ko uboloka ni metalge kiriko boloka ngene kado ka fo o Cour suprême la ma kado ka fo ko kodeninde kado ka fo namanya ka fo ko jamani i bolo wuli kado ka fo ka kalingation ka oke ayi kado ka fo bara bade be o bolo ka jija klenia kono kado ka fo dambe ikado ka fo okonona na kani bare uka ake aketola ikado ka fo mi metalike makafsa ya maye ikado ka fo ko ukana ubaro ke kado ka fo ma bela jele damakaka sharia la we kado ka fo ko mashite sharia anisanje ikado ka fo baraba min talefle ka di umanye ikado ka fo ko uka abarake wala se kado ka fo nimisi wasa abisika soro jamani kono de bela jele damakaka sharia la jamani kono de bela jele ko ikado ka fo ka bela jele ka kekele batri fleni anyi min bo Nouvelle Horizon kono mi nye Toguna a Traoré ale ka sɛbɛn Nouvelle Horizon Toguna a Traoré foli o bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ waati na mun ye Sam Silima a bɛ ka namɛ ka bɔ Faransi bada foli an b'a ta ni ka Sam Silima ni ka a sɛgɛrɛ nin waati na Abu Safinɛ Jara n sɔn tɔgɔ n sɔn jamu n'i y'a mɛn Radio Nura FM alhamdulillah an bɛ masa in ta n'u ka a barikada an sɛbɛnnen tɛ politique maa la wa an sɛbɛnnen tɛ opérateur économique la wulise mangane mun n'olu bɛ na an ka radio kɔnɔ yan Abu Safinɛ Jara olu de bɛ ka sababu ye ni ka an wuli k'an jɔ an ka fɛɛrɛ dabali kɛ an ka taa sugu Abu Safinɛ Jara an bɛ segin ka na kumaso kɔnɔ radio ye Nura FM ye 94 tomi murumuru 5 laseli o bɛ kɛ ka bɔ Jalakɔrɔji Koɲumani Wɛrɛda la nɛgɛjuru sira 76 33 43 03 mun ye Saoudatu Tangara an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ a ko ils ont fait une grosse erreur mais ils vont réparer ça le plus rapidement possible Elidugo an bɛ foli ta ni ka sɛgɛrɛ Yusufa Gindo ale fana o bɛ fo ni waati na an t'an kari ka taa o tɛ kɛ Abu Safinɛ Jara n bɛ n bolo gosi n bɛ don mun ye fasiri ye n bɛ bɔ n'a ye an ko a ma ko le combat Moriba Jawara Damagile a kumara a ko loi électorale ani sanction ye Abu Safinɛ Jara e ko a tɛna kɛ sababu ye Mali kura mun ni a kuma bɛ sen na Abu Safinɛ Jara k'a na a danger k'o kɛ a kɔnɔ wa ka na ni majɛ o ye a kɔnɔ o la mun ye Moriba Jawara ye
Jawara a y'a yira k'a fɔ waati min na Lajiburama fanga ale dafirila ni hakili b'a la mun ye uti kalo 2020 o kɔnɔna la maliden caman kɔni hakili la k'a fɔ ko mun ye yɛlɛmali ko bɛ na an ka jamana o kɔnɔna la nka jamana fila taabolo mun na i n'a fɔ ko bi Abu Safinɛ Jara a bɛ maa siran mun ye Fatirikɛ ba ye mun ye Moriba Jawara a y'a yira k'a fɔ ko mun ye Malikura kuma mun na a bɛ sen na i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye jamana marabaaw n'a bɛ transition marabaaw ko fɔ u kɔni bɛ wuli ka jɔ bɛɛ lajɛlen na walasa mun ye Malikura ko in a bɛ se ka ɲɛta k'o boloda cogo min na a ko bɛ se ka sigi sen kan cogo min na nka gɛlɛya belebele o b'a kɔnɔna la koyi gɛlɛya minnu o b'a kɔnɔna la a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye anw ni CEDEAO an kɛlen bɛ ka juru k'o sɛbɛkɔrɔ cari ani ɲɔgɔn cɛ la o la an yɛrɛ dama n'a bɛ malidenw yɛrɛ dama fana ko fɔ Abu Safinɛ Jara ko an tɛ ka ɲɔgɔn to yen a ko gɛlɛya jumɛn de b'a kɔnɔna la a ko i bɛ na ye k'a fɔ hali CEDEAO ye ŋaniya juguya mun ta ni k'an ka jamana ka a sɛgɛrɛ i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye malidenw yɛrɛ dama an bɛnnen tɛ a la koyi dɔw bɛ k'a yira k'a fɔ ko min ye CEDEAO ye k'a ye baara min kɛ ko ani sariya ko a bɛ taa ɲɔgɔn fɛ malidenw dɔw fana bɛ k'a yira k'a fɔ ko min ye ni sariya mun ni CEDEAO y'a ta ka jamana in ka a sɛgɛrɛ Abu Safinɛ Jara ko mun ye ani sariya ko a tɛ taa ɲɔgɔn fɛ a ko o bolo kɔfɛ ka bɔ yen i bɛ na ye k'a fɔ ko Malikura Abu Safinɛ Jara ko mun ye nin waati laban in na mun ye gouvernement ani conseil national de transition olu kɛlen bɛ ka juru k'o sɛbɛkɔrɔ cari u ni ɲɔgɔn cɛ la o la a ko n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ maa minnu bɛ ka jamana mara nin waati la n'a bɛ Asimi Goyita n'a ka cɛdenw kofɔ siga t'a la u y'a yira diɲɛ ba bɛɛ lajɛlen na k'a yira k'a fɔ ko jɛkulu mun bɛ n'a bɛ CEDEAO kofɔ a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ko mun ye ŋaniya jugutigi dɔw kɔni b'a jukɔrɔla la wa mun ye jamana dɔw kɔni b'a kɛrɛfɛla la olu de bɛ ka fɛɛrɛ dabali kɛ gɛlɛya in bɛ se ka sinsin an ka jamana o kan cogo min na mun ye n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ hali waati tɛmɛnenw na u y'a lajɛ ka fanga in kɔni ka a dafiri mun ye a donni kama an ka jamana marabaaw bɔra ka communiqué k'a bɔ ka bin ti cadi communiqué mun kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko fanga dafiri mun n'a tun bɛ fɛ ka fanga in ka a sɛgɛrɛ ko siga t'a la ko mun ye Occident ka jamana dɔ bɛ n'a bɛ nansara jamana o kofɔ Abu Safinɛ Jara ko o ka dɛmɛ belebele ko o ba a la Abu Safinɛ Jara a ko nin kɛlen bɛ gɛlɛya belebele mun ye transition Malikura kuma mun na a bɛ sen na ka majɛ belebele ko o don a la a ko a filanan ye fɛn jumɛn i y'a jateminɛ k'a lajɛ malidenw ye laɲini o kɛ an ka politiki sira fɛ fo ka taa fara mun ye sira caman fɛ loi électorale n'a bɛ sariya mun n'o kan ka ta ka kalata ko o labɛn yɛlɛmaliw ka don o la nka an nana bali fɛn mun na jumadon n'o bɛnna juin kalo tile 17 o ma i bɛ na k'a fɔ ko mun ye CNT ale ni gouvernement ko o fɔra ɲɔgɔn kɔ o gɛlɛya belebele ko o b'a kɔnɔna la n'a fɔra ko an yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn na mun ye an ni jamana wɛrɛw bɛ ɲɔgɔn na i bɛ na ye k'a fɔ ko Abu Safinɛ Jara nin ye fɛn ye fɛn mun n'a bɛ gɛlɛya fo k'a fɔ ko a bɛ gɛlɛya mun ye Moriba Jawara ye a ko mun ye nin loi électorale Abu Safinɛ Jara a kuma ko a sɛbɛkɔrɔ cayalen don nin waati laban nin kɔni o la i bɛ na ye k'a fɔ ko hali ni tari munumunu an ka gɛrɛw na maa caman kɔni bɛ k'i hakilinata k'o di a la i bɛ na ye k'a fɔ maa minnu bɛ n'u bɛ ka gouvernement ye ni ka a dɛmɛ maa minnu bɛ n'u bɛ ka gouvernement ye ni ka a lafasa olu bɛ jalakili bɛɛ lajɛlen ta k'o bin CNT maaw kan maa minnu fana bɛ yen Abu Safinɛ Jara n'olu bɛ ka CNT ni ka a lafasa olu bɛ jalaki bɛɛ lajɛlen ta k'a bin mun ye gouvernement u kan a ko ni dun ye ko jateminɛ k'a lajɛ mun ye classe politique n'o bɛ politique maaw kofɔ olu yɛrɛ farafaralen don nin ko in na n'a bɛ loi électorale o kofɔ malidenw yɛrɛ dama an fana farafaralen don nin ko in na Abu Safinɛ Jara ko nin bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ gɛlɛya ye gɛlɛya mun ni a bɛ na fanga refondation Malikura kuma mun na a bɛ sen na n'a bɛ na ni majɛ caman ye a kɔnɔna o la o de kama mun ye Moriba Jawara a ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye Lajiburama fanga i bɛ ka fanga an y'o dafiri k'a bɛ uti kalo 2020 o kɔnɔna la yɛlɛmali minnu n'o olu baaraw kan ka boloda an marabaaw ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen sigi sen kan Malikura mun ni malidenw bɛ k'a laɲini Abu Safinɛ Jara o baara in ko a bɛ se ka tiimɛ cogo min na n'o tɛ an bɛ taabolo min na ko bi an yɛrɛ dama bɛ ka ɲɔgɔn furu ko fara an ni jamana wɔɔrɔw karilen don ɲɔgɔn na Abu Safinɛ Jara o ye fɛn ye fɛn mun ni gɛlɛya belebele o b'a kɔnɔ la wa a bɛ kɛ majɛba ye mun ka ɲɛsin refondation o ma n'a bɛ Malikura n'a b'o o kofɔ a bɛ kɛ gɛlɛya belebele ni ka ɲɛsin o ma kunnafoni filɛ nin ye an ɲɛ mun sama ka bɔ nin waati na le combat ale kɔnɔ maa min ye sɛbɛnnikɛla ye o de ye Moriba Jawara Abu i bonya o b'a la bɛɛ ka dɔn k'a fɔ an bɛ dugawu de kɛ hali bi fɔɲɔgɔnkɔ min ni a bɛ yen a bɛ se ka bɛn bɛ se ka sabati cogo min na ne bɛ n bolo don mɛ bɔ sɛbɛn min ni o cogoya ko l'indépendant ka kɛ ni u ka bi sɔgɔmada bɔli ye i n'a fɔ arabadon juin kalo tile 22 k'a dɔn k'a fɔ nin ye pôle économique ye ko k'a dɔn k'a fɔ an ka taa ye o tɛ yɛrɛ dɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ mouvement Maliko ni a ɲɛmaa ye k'a dɔn k'a fɔ mouvement Maliko n'ale ɲɛmaa ye k'a dɔn k'a fɔ Sanga Goyita k'a dɔn k'a fɔ Sanga Goyita a ye communiqué kɛ a y'a yira k'a fɔ waati dɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ ko passeport ko problème min ni o kun bɛ k'a dɔn k'a fɔ a ɲɛmaaya ta kun bɛ ka di société dɔ ma n'o kun bɛ wele ko société Breton k'a dɔn k'a fɔ Jean-Yves Le Drian ale denkɛ bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni o ye Thomas Le Drian ye Thomas Le Drian k'a dɔn k'a fɔ Jean-Yves Le Drian denkɛ don Jean-Yves Le Drian k'a dɔn k'a fɔ o ye ministre des affaires étrangères français k'a dɔn k'a fɔ ale don koyi k'a dɔn k'a fɔ min bɛ talikɛ passeport malien la o ɲɛmaaya kun t'a mɛ ka di u ma k'a dɔn k'a fɔ u ka société ma waati
waati dɔ la i ka dɔn k'a fɔ gwɛlɛya kɔni nana don i ka dɔn k'a fɔ nin ko in kɔnɔ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ yurugu ko caman nana don a kɔnɔ o tuma min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ Mali justice la waati dɔ la i ka dɔn k'a fɔ ninnu kun y'a ɲini Jean-Yves Le Drian fɛ n'a denkɛ ni o ye Thomas Le Drian ye Thomas Le Drian i ka dɔn k'a fɔ ko u kana anw ka Maliba in kɔnɔ walasa i ka dɔn k'a fɔ kiri o bunakun kɛmɛ ka u wele i ka dɔn k'a fɔ kiri i ka dɔn k'a fɔ ko u bila an bɛ bɔgɔ jɛni kan anw ka jamana in kɔnɔ o tuma min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ kiritigɛw la i ka dɔn k'a fɔ o ɲininkali busanmisɛn kunna ta ka u sɛgɛrɛ i ka dɔn k'a fɔ dankɔrɔba fila in i ka dɔn k'a fɔ ni o ye Jean-Yves Le Drian ye o ye i ka dɔn k'a fɔ ministre des affaires étrangères i ka dɔn k'a fɔ français a n'a denkɛ ni o ye Thomas Le Drian ye i ka dɔn k'a fɔ ninnu kɔni y'a yira i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ anw ka justice ka wele min bilalen filɛ u ma a ko u natɔ tɛ bi u natɔ tɛ sini u bɛ na tina ayiwa k'u tina dɛ tiriya ko k'a tina k'u tina a bɛ na ayiwa a bɛ na parce que ka fɔ la i ka dɔn k'a fɔ ni o ye mouvement Maliko ye k'a fɔ waati min na u ye nin kɔrɔfɔ in mɛn u ye lettre belebele sɛbɛn min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ ninnu kɛlen filɛ ka waleya cɛjugu min ta ka anw ka autorités sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya anw ka justice i k'a dɔn k'a fɔ ko nin ye mépris de ye mépris o ti dɔ wɛrɛ ninnu kɔni b'a fɛ k'a jira k'a fɔ i n'a fɔ u ti ka kala turu anw ka autorités la u ti ka bonya ta ka anw ka ɲɛmaaw sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya i ka dɔn k'a fɔ justice ale bolo kan u bɛ wele i ka dɔn k'a fɔ u kɛlen filɛ ka waleya cɛjugu min kɛ nin ye ko olu bi a ɲini anw ka autorités fɛ hali bi i ka dɔn k'a fɔ autorité justice Mali kɔnɔ k'u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ ni o bɛ wele ko mandat d'arrêt international k'u k'o ta i ka dɔn k'a fɔ k'o fili Jean-Yves Le Drian a n'a denkɛ ni o ye Thomas Drian ye i ka dɔn k'a fɔ u ka mandat d'arrêt international k'u ka u boli u kan walasa i ka dɔn k'a fɔ u na a na kɛ diyagoya ye i ka dɔn k'a fɔ ko u nana Mali kɔnɔ walasa u ka kiiri parce que i b'a fɔ i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ nin mouvement ɲɛmaa la ni u ye i ka dɔn k'a fɔ Sanga Goyita kɔni y'a jira k'a fɔ ninnu kɛlen filɛ ka waleya cɛjugu min kɛ ko a ti bɛn bi a ti bɛn sini i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ nin ye dɔgɔyama de i ka dɔn k'a fɔ nin ye jati u ti ka jati ta ka anw ka autorités sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya anw ka justice o bunna ku kan i ka dɔn k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko u ye fɛn kɛ fɛn min bɛ i ka dɔn k'a fɔ ni a bɛ tali kɛ yurugu ko la o tuma i ka dɔn k'a fɔ ko u bɛ Europe o tɛ a ɲɛ ye tuma ni justice kɔni ye u wele i ka dɔn k'a fɔ ko u kun kan gana min bɛ tali kɛ ɲɛfɔliw la u kana o ta ka anw ka justice ka o sɛgɛrɛ walasa i ka dɔn k'a fɔ faamuyali bɛ sɔrɔ a ko kan cogo min na o tuma i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ mouvement a ɲɛma la kɔni y'a ɲini k'a dɔn k'a fɔ autorité malien fɛ u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ Jean-Yves Le Drian a n'a denkɛ ni o ye k'a dɔn k'a fɔ Thomas ye i ka dɔn k'a fɔ ko tɛgɛ ka se ka da u kan u ka n'u sigi anw ka juges ɲɛkɔrɔ marché min dira u ma n'o bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ passeport a marché la u ka a ɲɛfɔliw kɛ koyi batiri filɛ nin ye i ka dɔn k'a fɔ an ye min bɔ indépendant kɔnɔ la rédaction olu ka sɛbɛn don indépendant ne y'ale bila mun ye le jour ye abu ne bɛ bɔ n'a ye n'i y'a bɔ ko 384 ye ka bɛn bi juin kalo tile 22 o ma sɛbɛnnikɛla tɔgɔ de ye Madi Awa Keita Abu Safina Jara a ko k'an ka taa Kati n'an taara Kati kɔnɔna la Abu Safina Jara espace vert minnu ni u bɛ yen ko ni wuli ka jɔ ma kɛ joona ko ma espace vert ni ka a bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ma da wa k'a bɛɛ lajɛlen bila sugu la wa an bɛ don min na komi bi a bɛɛ lajɛlen feerelen don ka a ban u ka to t'i ka maa ninnu dɔn nin ne ka maa jumɛn i ka maa ninnu kɛ a jɔ i ka politique maa ninnu t'u dɔn nin ne k'i ma ne sen t'a la bilen o i bɔra la n ka maakɔrɔ i b'a fɔ e t'i ka maakɔrɔ ninnu dɔn t'u dɔn kɔnɔ tɛ kɔni an y'olu nɔ bila o an n'olu tɛ se ka jɛ ka baara kɛ bilen Abu Safina Jara mun ye sɛbɛnnikɛla ye Madi Awa Kebe a y'a yira k'a fɔ an ka jamana o kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya na mun ye Bamakɔ kɛrɛfɛ dugu i bɛ na ye k'a fɔ ko dugukolo ko a gɛlɛyalen don fo k'a fɔ ko a gɛlɛyalen don hali n'i y'i farati k'i kun k'a gana n'Ala ma farati mun ye maire dɔw ye u bɛ mɛtiri ni ka a da a sanfɛ o la u b'a sɔrɔ ni telu bonyana hali n'a ma 20 sur 20 sɔrɔ 15 sur 10 u b'a ɲini a kɔnɔ dɛ i tɛ sabali u b'a ɲini kɔnɔ dɛ mɛru i tɛ sabali u b'a ɲini kɔnɔ dɛ Abu Safina Jara i bɛ na ye k'a fɔ ko a ko in gɛlɛyara fo k'a fɔ ko a gɛlɛyara maa caman kɔni bɛ o bɛ kulela bi o sabu kɛ olu ka dugukolo ko a minɛni u la wa i bɛ na ye k'a fɔ ko espace vert mun bɛ yen kɛnɛba minnu bɛ olu bɛ bila dugu yɛrɛ kama i bɛ na ye k'a fɔ ko an ka mairelaka dɔw Abu Safina Jara u bɛ k'o sɔrɔ ma da u bɛ ka feere fantan naani bɛɛ lajɛlen o fɛ a ko an ka taa mun ye Kati kɔnɔna la mun ye Madi Awa Kebe a y'a jira k'a fɔ ko mun ye kibaruyaw k'u kɔni ko o dira u ye
kibaruya kɔni k'o sɔrɔ ka bɔ Kati kɔnɔna la ale n'o y'a sɔrɔ maa mun a ma kunnafoni ka a tɔgɔ kɔni ka a di a kɔni y'a jira k'a fɔ ko an bɛ don min na ko bi k'i bɛna ye k'a fɔ ko yɔrɔ caman bɛ Kati o kɔnɔna o la yɔrɔ minnu ni espace vert don ni kɛnɛw don kɛnɛ minnu labilalen don dugu yɛrɛ ye balontan yɔrɔ bɔ o la dɔgɔtɔrɔso jɔyɔrɔ bɔ o la Abu Safinɛ Jara hali kaburu don ko o bɔ o la nka nin waati laban ninnu na a yira k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen Abu Safinɛ Jara n'o ye mairelakaw ye kɛrɛnkɛrɛnla mun ye Kati mairie o kɔnɔna la Abu Safinɛ Jara ko kata naani ko a wulilen don a kɔnɔna o la o sabu kɛ nin yɔrɔ ninnu caman bɛ yen Abu Safinɛ Jara a b'i n'a fɔ k'u y'a bɛɛ lajɛlen feere mun ye fatirikɛba ye a ko waati n'a nataw la maa minnu ye yɔrɔ ninnu san u bɛ na u tɔgɔw bunnatigɛ ni k'o di malidenw ma a y'a jira k'a fɔ ko hali kibaruyaw sɔrɔla an ka jamana kɔnɔ kadiri belebele dɔ ko olu bɛ yen olu ye nin yɔrɔ ninnu kɔni k'o san wa u y'a jira k'a fɔ a donni mun kama n'o y'a sɔrɔ Laji Burama bɛ fanga la a dɔw y'a jira k'a fɔ ko hali ni IBK nan'i jɔ ala ka hinɛ IBK la ko hali na nan'i jɔ olu b'u ka yɔrɔ jɔ bi u b'u ka yɔrɔ jɔ sini ko sabu kɛ k'olu ye yɔrɔ k'a san mairie de bolo ko maa si tɛna se ka sababu ye k'olu bali u ka yɔrɔ jɔli ma nka fatigiba ka fɔ la ko maa mun yɛrɛ n'a ye o kɔrɔfɔ nin k'o fɔ a ko i bɛna ye k'a fɔ ko waati mun na k'a ye yɔrɔ in jɔli k'a baara k'o daminɛ mun ye sifinnakaw ye k'olu y'u jɔ u jɔyɔrɔ la k'a fɔ ko an ka espace vert kɛnɛ mun n'o labilalen don anw ka dolaci kɛnɛw ye kɛnɛ mun n'o labilalen don an bɛ se ka taa fiɲɛw minɛ yɔrɔ mun na kɛnɛ mun n'o labilalen don anw ka forow bɛ se ka don yɔrɔ mun na Abu Safinɛ Jara n'a tilala dugu yɛrɛ la k'a bɛ n'o bɛɛ feere an tɛna jɛn n'a ye abada a ko o donni kama i bɛna ye k'a fɔ ko ni maa kofɔlen k'a ye kɔsegin baara ninnu k'o boloda o sabu kɛ mun ye sifinnakaw ye k'olu y'u jɔ jɔyɔrɔ la a fatigiba ka fɔ la an bɛ don min na ko bi ni wulikajɔ ko o ma kɛ Bamakɔ ni Kati o kɔnɔna la Abu Safinɛ Jara ko mun ye espace vert ninnu ye u bɛ n'a bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ma da k'a bɛɛ lajɛlen bila sugu o kɔnɔna la a ko hali waati dɔ la directrice régionale des eaux et forêts du district Bamako ale ye damakasi kɛ muso belebele mun o bɛ eaux et forêts ɲɛmaaya la bi Abu Safinɛ Jara ale ye damakasi kɛ ka mun ye jamana faamaw k'u wele ko n'u ma wulikajɔ kɛ mun ye kɛnɛ mun n'a kun bɛ eaux et forêts bolo Abu Safinɛ Jara ko a kɛnɛ ko a bɛ ka dun dɔɔni wa ko wulikajɔ ko ka kɛ walasa mun ye kɛnɛ a kana dun ka ban pewu nka fatigiba kɔni ka fɔ la an bɛ don min na ko bi ne wulikajɔ ko ma kɛ joona Bamakɔ n'a nɔngɔndugu Kati yɛrɛ kɔnɔna Abu Safinɛ Jara ko mun ye mairelaka ninnu ye u n'a yɔrɔ in bɛɛ lajɛlen feere k'a ban pewu hali espace vert ko o ti ye a kɔnɔna la e tɛ nin na de e tɛ nin na de e tɛ ɲɛmaa la de jaabi se balo jumɛn ɲɛmaa kɛ e tɛ la de nin ye sɛgɛn ka baara de ye ni a kama ko a bɛ mun fɛn dɔ kɛ i ye jɔn ka dɔn bɛ sa jɔn ka dɔn bɛ dɛ ɲɛmaa sɛgɛn de b'a la bi sɛgɛn a dun nisɔn ka di bi dɛ sɛgɛnmatɔ bɛ se ka nin pan ka woloku kɛ ta walayi sɛgɛn b'a la walayi dɔw fana taa fɛɛrɛ y'o ye ni sɛgɛn b'i la n'i yɛrɛ kɛ e ma ye ni sɛgɛn bɛ dɔw la olu bɛ kɛ arasaw ye o bɛ kɛ o de b'i lafiya o bɛ kɛ arasaw de o ma a ta ɲɛ o ye a bɛ ka don de la sisan sɛgɛn juguya kojugu fɛ a bɛ kɛ arasa ye o la sa mɔgɔ caman t'a suguya dɔn a bɛ kɛ arasa a bɛ ka don de la sisan an bɛ dugawu kɛ ala k'a nɔgɔya jango salɔnden media mun n'o bɛ ka nalen Abu Safinɛ Jara salɔnden media o baara kan ka kɛ mun ye suɲɛkalo tile 30 salɔnden media o baara kan ka kɛ o kan ka kɛ arajo Nura FM Abu Safinɛ Jara diyagoya de an ka taa kɛnɛ kan o ka ɲi ne doni bɛ ɲɛmaa da la bi o doni de b'a da la dɛ wa dun a tɛ taa musaka bɔ ko dɛ a tɛ t'o kɔ dɛ n'a fɔra an bɛ don min na ko bi salɔnden media o kɛnɛ ka sigi Bamakɔ yan o kɛnɛ ka sigi ko Nura FM k'a ma ye o kɛnɛ kan ayi o tɛ se ka kɛ a y'a kanubaw y'a jateminɛ dɛ ni Nura FM bɛ k'o kɛnɛ kan a tɛ taa musaka tɛ taa musaka ko a tɛ taa ko u ka ko in jateminɛ u k'a jateminɛ ne jɔrɔna ko b'a la bi Abu Safinɛ Jara ye o sabu kɛ o baara in a bɛ daminɛ suɲɛkalo tile 30 nka n'Ala ma baasi wɛrɛ kɛ Nura FM Abu Safinɛ Jara an bɛ y'a kɛnɛ kan dɛmɛbaw bɛ sɔrɔ an bɛ taa RFI sigi yen salɔnden media kɛnɛ kan dɛmɛbaw an bɛ dugawu kɛ u k'u hakili to an na a banna i bolo kari ka don n'o tɛ yan i ka maa ninnu u ye yɔrɔ ninnu bɛɛ feere mairelakaw walahi o ye tiɲɛ dɛ hali kɔdabolo ninnu u y'a bɛɛ feere a tora dɔɔnin ye ko hali mairie minnu dukɛnɛ ka bon u t'a fɛ k'olu feere hali kaburudenw u y'a bɛɛ feere hali kaburudenw u sera o bɛɛ ma ye kaburudenw bɛɛ minɛna k'u dɔgɔya u y'a bɛɛ feere alors aramu ala k'an sabu ɲa biri kɛra k'a fɔ ne bɛ n tɛgɛ don ne bɔ ni sɛbɛn min ni o cogoya ko le combat i k'a dɔn k'a fɔ ka kɛ ni u ka bi bɔli ye nin ye Den Sanogo ale ka sɛbɛn a ko i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ san labanw na kɛrɛnkɛrɛnnenya min ni o bɛ wele ko fɛn dannen ti dɔwɛrɛ dɛ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ école ko a bunakun kan école maître minnu bɛ yen ni olu bɛ wele ko enseignants des syndicats les syndicats signataires du 15 octobre i k'a dɔn k'a fɔ ni o ye anw ka jɛrɛjɛkulu mɔɔw ye a k'a dɔn k'a fɔ u ko bi mise en garde kɛ mise en garde ti dɔwɛrɛ dɛ i k'a dɔn k'a fɔ
san o san bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ anw ka examen min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ tɔgɔ canko caman na u bɛ ta ka école karamɔgɔw k'a sɛgɛrɛ ka min ni a bɛ wele ko fitinɛ sujet ani fraude ko n'i y'a ta k'a lajɛ nin ye fɛn cɛjugu caman de ye min ni a kɛ bɛ sababu ka anw ka Mali école ko k'a don ngalama la ani waati bɛɛ lajɛlen na san o san min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ examen mana se i k'a dɔn k'a fɔ maa damadɔw de bɛ yen minnu bɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ sujet i k'a dɔn k'a fɔ k'a bila fiɲɛ fɛ réseaux sociaux olu sanfɛ minnu ni k'a dɔn k'a fɔ olu bɛ don dibi la min ni o bɛ wele ko fraude ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ i k'a dɔn k'a fɔ fraude ani fitin bɛ se ka kɛ cogo min na walasa i k'a dɔn k'a fɔ anw école maître an bɛ se ka cogoya can ka o sɔrɔ kuma i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ an ka syndicat ɲɛmaaw la u y'a jira k'a fɔ u b'a ɲini école maître bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen k'i hakili to police de surveillance la bɛɛ lajɛlen k'i hakili to i k'a dɔn k'a fɔ règlement intérieur la i k'a dɔn k'a fɔ ninnu ye sɛbɛn min kɔnɔna na k'a dɔn k'a fɔ examen a kan ka don cogo min na a kan ka bɔ cogo min na a kan ka kɛ cogo min na a k'a dɔn k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen bɛ o kɔrɔ o kuma k'a ɲini école maître fɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko an ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ jogo ɲumanw na i b'o ta ka examen k'a sɛgɛrɛ n'o bɔra i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ école maître la o kɔni y'a jira k'a fɔ gouvernement i k'a dɔn k'a fɔ u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ min bɛ wele ko fitinɛ sujet a bɛ se ka bali ɲinan cogo min na k'a sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ fitinɛ sujet ani k'a dɔn k'a fɔ min ni a bɛ wele ko fraude ninnu ye waleya cɛjugu ye min ni a bɛ ka kɛ sababu ye école ko k'a don ngalama la école ko k'a tiɲɛ wa hakaja ka école maître yɛrɛ ka tɔgɔ ta k'a sɛbɛn ta ka anw sɛgɛrɛ kuma i ka dɔn k'a fɔ waleya don an tɛna sɔn a ma bi an sɔn dɔ tɛ a ma sini kuma min bɛ tali kɛ ka dɔn k'a fɔ département chargé des examens et des concours la fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen u ko o bila sen kan hakaja sécurité u ko o maintenir min bɛ tali kɛ ka dɔn k'a fɔ CGSU APO i ka dɔn k'a fɔ maa o maa bɛ yen ni olu da bɛ don école ko la bɛɛ lajɛlen ka i jɔ i jɔyɔrɔ la walasa i ka dɔn k'a fɔ ɲinan examen a bɛ se ka don cogo min na a bɛ se ka kɛ cogo ɲuman na walasa fitinɛ sujet a bɛ se ka bali cogo min na kuma i ka dɔn k'a fɔ san o san fitinɛ sujet minnu bɛ kɛ waati bɛɛ lajɛlen na i ka dɔn k'a fɔ tɔgɔ can o de na ta ka école maître sɛgɛrɛ nka ɲinan i ka dɔn k'a fɔ salon i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ salon examen la a y'a sɔrɔ k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ gɛlɛyaba la o bɛ école maître i ka dɔn k'a fɔ ani gouvernement cɛ o de sababu la i ka dɔn k'a fɔ école maître dama don examen ko la kosɛbɛ o kuma i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ école maître wɛrɛw la minnu ni olu bɛ privé o bunakun kan ani minnu ma sɔn k'u sen don grève la olu de kɛra sababu i ka dɔn k'a fɔ ka examen ka kɛ wa i ka dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ kɔlɔlɔ caman sɔrɔ la u kɔnɔ o kuma ɲinan ko a ɲinini bɛ école maître bɛɛ lajɛlen fɛ militant bɛɛ lajɛlen i ka dɔn k'a fɔ i bɛ fondamental la o i bɛ secondaire la o i bɛ i ka dɔn k'a fɔ université la o bɛɛ lajɛlen ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ ɲinan examen bɛ se ka kɛ cogo min na bɛɛ lajɛlen ka i jɔyɔrɔ la walasa fitinɛ sujet ani fraude a bɛ se ka nɔgɔya cogo min na Basiri filɛ nin ye ani min bɔ le combat kɔnɔ de Sanogo ale ka sɛbɛn don le combat maaw foli bɛ taa n'u k'u sɛgɛrɛ mun ye Tijani Jawara Damangile an bɛ foli ta ni k'a sɛgɛrɛ nin waati o la o bɔlen kɔfɛ mun ye anw ka sanfɛ an ka cɛkɔrɔba a tulo banna nin waati na Misira kɔnɔna la sanfɛ an bɛ foli ta ni k'a sɛgɛrɛ Abu Safinɛ Jara e ko an tɛ bi ta in k'a mɔntɔn k'a da yan k'o sabu kɛ waati a sera kosɛbɛ nka hali bi an ma yira kanubaw la komi jamana ye an bɛ tile 3 tasi bila la o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ min ye fagali jugu min o kɛra nin waati na Bajangarakaw ni Bangasi mara o kɔnɔ la jamanaden bɛɛ lajɛlen dusukun kɔni a sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔlen don an bɛ dugawu de kɛ Abu Safinɛ Jara maa minnu bɛ nin waati na n'u binna nin kɛlɛ kan Ala ka hinɛ a bɛɛ lajɛlen na Ala k'a bɛɛ lajɛlen fara sidisu kan o tɛ ni foli laban b'i bolo i t'o sɛla an ka fɔ an bɛ kanubaw fo ka bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn nin waati ka dɔn k'a fɔ Morisi Kone an n'a fɔ Tomiya ani ka dɔn k'a fɔ Siriman Kulubali ne ale bɛ Tomiya i bɛɛ nin den an bɛɛ nin den an b'a fo an n'a foli ni tanu ta nin waati na ka Masanjɔkaw k'u bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ minnu ni olu bɛ Bamakɔ minnu yɛrɛ bɛ village la nin waati na sɛnɛkɛ kow bɛɛ senɔ ka ɲini masa in fɛ Ala ka ji sanuman Ala ka lase Samiɲɔ Kayira Samiɲɔ a tɛmɛko ɲuman Ala ka an bɔ a da fɛ an b'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ hali bi mun ye sɛnɛkɛlaw ye u bɛ kulo la engrais ko la u ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ mun ye engrais ko bɛ se ka sigi sen kan cogo min na sɛnɛw baaraw bɛ se ka yiriwa cogo min na Abu Tɛnɛma Sisoko a kulo banna nin waati na Maroc Tɛnɛma Sisoko an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ mun ye ale jiginɛ a fana bɛ Faransi an bɛ foli ta ni ka sɛgɛrɛ k'a fɔ a ɲɛna ko a kɛra faama ye dɛ ale jiginɛ an b'a fɔ kosɛbɛ Abu Safinɛ Jara mun ye kuma sɔn o kalifalen don Mamadu Adama Mayiga fɛ n'an bɛɛ lajɛlen k'a ma ko Gafujɛman Kamadu Mayimunatu ka dakantigi so kun kalifalen bɛ a fɛ mun ye an ka journaliste belebele in sa n'o de bɛ ba Jɛnɛba Danbele n'o ba ale ko fɔ an bɛ ba Jɛnɛ Danbele an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ nin waati na Réfléchir maaw ka lasigiden an bɛ foli ta ni k'u fana k'u sɛgɛrɛ nin waati na o fana tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nɛgɛ karafe o tun bɛ sɔgɔmada in na Yakuba Gindo dɔgɔnɔ faama Bajangarakaw ka ambassadeur mun ye nɛgɛ karafe o tun b'ale bolo ka fara Baba Adama Ture mɔdenkɛnin kan n'o de ye Yusufu Sisoko ye mun ye Facebook sa n'o bɛ bɔlɔlɔ ko fɔ o tun kalifalen bɛ musokɔrɔba ɲuman mɔden na n'o de Mamu Kamara mɔden Burama Tarawele Facebook kuma ale bolo kuma bara maa fila kun don sɔgɔmada in na Abu Safinɛ Jara ani Boubacar Tarawele Biti wasala